réseau de télécom ani ka do recharge minnu be ni an b'an ka crédit ta ani away ka do an ka transaction n'o ye ka wari bila ka ta téléphone sira fɛ wakari away ka do malien an bɛ don min na ko bi muɲu ani sabali kɛnbɛ anw ta ye ka ɲɛsin nin ko ma min bɛ tali kɛ taxi kura away ka do o fɛ hali bi e y'a sɛlɛ cogo min ne bɛna dɔɔni fara kan a ko Mali gouvernement wakari u filɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taxi kura wɛrɛ ta tuguni walasa gɛlɛya min bɛ yen gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na a ko sabu jamana kɛsu ka dɔ k'a kɔnɔ k'a bugu k'a fa ka se k'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔw sago ye min bɛ se k'a to baaraw bɛ se ka k'a kɛcogo ɲuman na wakari o ye tɔ k'a jɛ ye an bɛ don min na i ko bi a ko nka tiɲɛ don wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu n'o bɛ ka kɛ o ye ka dɔ bɔ away ka dɔ fasodenw kun bɛɛ bɛ se ka i sɛlɛ cogo min ka dɔɔni di nka waati min bɛ yen n'u y'o sugandi ka bɛn n'o ye yalasa ka nin kɛ ka ɲɛsin fasodenw ma wakari ko waati in sugandi cogo k'a ma bɛn dɛ ko maliyɛnw bɛ don min na i ko bi n'i y'a fanba ta k'a lajɛ wakari away ka dɔ tɔɔrɔ dama tɛ koyi gɛlɛya away ka dɔ o bɛ ɲini ka sigisi barabila yalima n'o yɛrɛ kelen tɛ ka ban a ko hakilila jiginna min ye away ka dɔ n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya in bɛ don min na i ko bi dɔ de bɛ fara kan diɲɛ don o don ka taa fɛ o de y'a to hali anw ka away ka dɔ énergie ko n'o bɛ courant ko n'o b'o kofɔ wakari an bɛ don min na i ko bi away ka dɔ a ko gɛlɛyalen bɛ anw bolo kosɛbɛ courant ko yɛrɛ dama tɛ chômage away ka dɔ n'o ye baarantanya ye hali minnu bɛ yen n'u tun bɛ baara la a caman baara ɲɛmaaw ye away ka dɔ u labila sabu cogoya tɛ yen da tugura wakari away ka dɔ o bɛɛ lajɛlen faralen min bɛ tali kɛ da dumuni fɛnw olu doni an bɛ don min na i ko bi min ye gabugu kɔnɔna a langoloyara n'an fɛn min na away ka dɔ a langoloyara min bɛ di away ka dɔ kɔmuso ma ka taa sugu la wakari o yɛrɛ sɔrɔli o kɛn bɛ anw bolo wasabi wari nabi wakari tɔrɔre bete ko min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye away ka dɔ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye away ka dɔ ɲɛfɔli ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a faamuya cogo min a ko tiɲɛ don baara in kɔni ye baara ɲuman ye nka waati de sugandi cogo wakari o de ma ɲɛ cogo si la a ko bi jɛkulu minnu bɛ n'olu ye away ka dɔ ɲɛma ala o jɛkulu minnu caman bɛ anw ka jamana in kɔnɔ wakari olu yɛrɛ dama u bɛ ɲɔgɔn lajɛ la bi u bɛ ka ɲɔgɔn ɲini tɔrisi la bi sabu away ka dɔ ɲinifɛn o de ka ca ni away ka dɔ sɔrɔ fɛn ye maliyɛndenw camanba de bɛ yen minnu bɛ ka taa jɛkulu ninnu na maa minnu bɛ yen minnu cɛw danyara maa minnu bɛ yen cogoya tɛ minnu bolo a n'a ɲɔgɔnna caman wakari ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ ka taa ɲininiw kɛ min bɛ se ka to away ka dɔ kow bɛ se ka sɔrɔ cogo min malo wakari o tɛ se ka sa an bɛ don min na i ko bi min ye minnu bɛ yen fa tɛ yen ba tɛ yen n'u bɛ k'u yɛrɛ ɲini wakari a bilama a kɛn b'u bolo away ka dɔ gɛlɛya da ye an yɛrɛ b'an kunkolo sɔɔri yɔrɔ kelen bɛ min na wakari o dɔnnen tɛ o kumana sa min ye baa ɲumankɛ minnu bɛ yen olu kumana ko kan kosɛbɛ sabu away ka dɔ gɛlɛya ni dɔ wɛrɛ tɛ a b'olu yɛrɛ da la wakari ko min kelen bɛ k'u yɛrɛ kamana gan dɛ kunun ko an kɔrɔ maa minnu tun bɛ yen minnu yɛrɛ tun b'u tigɛ don jufa la ka dɔ di baa ɲumankɛ ninnu ma a y'a kɛ ka maa wɛrɛw dɛmɛ olu maaw yɛrɛ de bɛ ka se olu ma bi wakari ka dɛmɛ ɲini i ma o t'i yɛrɛ dɛ o tuma an bɛ hɛrɛ ko kuma dilan wa min bɛ ka fɔ o don wa ko tigilamaw yɛrɛ de bɛ ka se olu ma bi wakari ka dɛmɛ ɲini wakari a bɛ i n'a fɔ o ye maa ɲɛnama bɛ ka balo sugu la dɛ ɲɛma ayiwa wakari a kɔni bɛ cogo min na wakari awa olu maaw de bɛ ka na koyi minnu tun bɛ dɛmɛ kɛ kunun olu yɛrɛ de bɛ ka na away ka dɔ dɛmɛ ɲini an bɛ don min na i ko bi Musa Boli ko a ko away ka dɔ min ye maliyɛnw ye an b'o tiri cɔrɔgɔ n'o tɔbɔ la a n'o yɛrɛ ɲini wakari an bɛ bali ka bɔ mun galama wakari bere wɛrɛ nana susu an kun koyi a ko ntɛnɛn don tɛmɛnen kalo tile tan n'o ye février kalo ye premier ministre a n'a ka ministre min bɛ n'o bɛ nafolo ko ministre ko fɔ ministre de l'économie et des finances wakari k'u ye kunnafonidilaw wele a kɛra primature la o kɛnɛ kan général de division Ablaye Mayiga ani Afuseni Sanu u ye ɲɛfɔli de kɛ fasodenw ye ɲinifɛn minnu bɛ yen ani gouvernement kelen bɛ ka sariya sɛbɛn saba min ta olu sariya sɛbɛn saba in wakari o nafa ye min ye ani away ka dɔ laɲini ye min ye wakari k'a ɲɛfɔ limanaw ɲɛ kelen min ye taxi ye k'a bin away ka dɔ réseau de télécommunication kan fila taxi k'a bin away ka dɔ boisson minnu bɛ yen n'o ye Kulubalikɛ ka fɛn boisson ye min wakari o ye filanan ye sabanan ye min ye wakari an ka recharge ni away ka dɔ orange money n'a fɛn caman wakari ani sama money n'a fɛn caman wakari olu fana taxi binnen bɛ olu minnu kan ɲɛfɔli kɛra an ye away ka dɔ o bɛɛ lajɛlen de sira fɛ tiɲɛ don min ye away ka dɔ min ka b'u y'a fɔ cogo min n'o away ka dɔ o ka taxi o ye fɛn min kɔni ka ɲi kosɛbɛ n'a ka d'u ye o k'o kɛ 200% ye 300% 400% 500% o na kɛ sababu ye wakari away ka dɔ hakili bi sɔrɔ a ko la kosɛbɛ min bɛ tali kɛ away ka dɔ a sira fɛ nin na sa wakari fasirikɛbaa y'o de jira a y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ min ye tɔ ninnu ye sa n'o ye taxi
journaliste tɔw ye jamana kɔnɔdenw bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne yɛrɛ la ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye nin ko in ka a kuma ka ca kosɛbɛ a ɲɛfɔli ka gɛlɛn a ko kuma na sa k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ko k'u la convaincu nin taabolo kan a ɲɛfɔli ka gɛlɛn ne yɛrɛ kɔni Boubacar ne ye min ye ko in na ko in